ala fɛ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An ko an bɛ tɛmɛ dugutigi bulon na an bɛna sigi ni tile sumara an bɛ taa. O bɛ ɲa la aw sigi an bɛ kun. An ye karamɔgɔ ye ne ni n ka kalanden don. Mun b'a yira ne la k'e ye karamɔgɔ ye sisan e dun ye tɛmɛfɛ gansan ye e kana ne fɛ tile gandire dire ko e ye karamɔgɔ ye. E b'a fɛ n ka fɛn de yir'i la min b'a to e bɛ da la k'a fɔ ko ne n ka karamɔgɔya. Jati dugutigi n bɛ fɛn dɔ d'i ma i k'a di kɔmuso ma o ye nin ye furamugu ye a k'a wusu sɔgɔma n'a wulila san'a k'a ɲɛku min mana bɔ a la aw bɛ b'a tɔnɔ sɔrɔ. Dugutigi ni mɔgɔ dalen tɛ ko la i b'a sɔn ala kama ne a ka ca ala fɛ a hakili bɛ na kɔfɛ a bɛna da ala ko la nin ye bɛlɛkisɛ 3 ye i ka duguni kɔnɔ ɲina san 2 kɔfɛ ko dɔ bɛna wuli i ka duguni kɔnɔ dugu dɔzɔnw bɛ dɛsɛ a moru bɛ dɛsɛ a somajugu bɛ dɛsɛ karamɔgɔ ne bɛ i ka duguni jɛ dɛ a fɛn nin lakarebaga o ye karamɔgɔ ye karamɔgɔbaw ne bɛna min b'a lakare nka ni olu dɛsɛra ni bɛlɛkisɛ i b'a kɛ ji kɔnɔ i bɛ n wele n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ma sa n bɛ n'i jaabi. Ese entiende la pantalla. Doña Putama. Yo me puedo ganar. Che, tú eres madre. A filɛ ka dɔɔni sigi n kun ta